basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndan ba min tɔgɔ Basketball Africa League n'an ko BAL o san 2005 ɲɛbila ɲɔgɔndan min daminɛna tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 5 Abidjan a bɛ kuncɛ sinikɛnɛ kari novembre kalo tile 10 farafinɛgun club 8 de bɛ ka u ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan na club 4 minnu bɛ na demi-finale 2 ɲɔgɔndan 10 olu filɛ Stade Malien de Bamako ale ni Cameroun Kadi Sport Academy olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sibiri novembre kalo tile 9 ni nɛgɛ 16 ye sanga 30 sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ Al Ali de Tripoli ni Abidjan Basketball Club olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini sibiri ni nɛgɛ 19 tana gosira club 2 ni club 4 ninnu na minnu mana se final la olu de bɛ na u ni yɔrɔ ta BAL nata phase final kɛnɛ kan san 2015 la muso sɛbɛn dɔrɔn ta kunda farafinna muso club nganaw ka ɲina san 2004 ɲɔgɔndan ba min tɔgɔ Ligue africaine des clubs champions féminines a bɛ daminɛ sini sibiri novembre kalo tile 9 Marakukaw fɛ a bɛ to senna fo novembre kalo tile 13 nata muso club 8 de b'a kɛnɛ kan Afrique du Sud Mamelodi Sundowns Nigeria Edo Queens Sénégal Aigle de la Médina Afrique du Sud University of Western Cape Éthiopie CBE FC RD Congo Tout-Puissant Mazembe ani Maroc Asfar Jatigi ka muso sedantorontan don bala ka taa fɛ kafu farafinɛgun sedantorontan ɲɛmayaso ye latigɛ dɔ ta k'a bɛna club 8 ninnu kelen-kelenna bɛ dɛmɛ ni musaka ye dolari wari 150 n'o bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 91 ma o bɛɛ bɛ n'o sɔrɔ o dɔrɔn tɛ ni ɲɔgɔndan kun cɛra jɔyɔrɔ fɔlɔtigi bɛ sefa wari miliyɔn 365 sɔrɔ jɔyɔrɔ filanatigi bɛ sefa wari miliyɔn 243 sɔrɔ jɔyɔrɔ sabanatigi bɛ sefa wari miliyɔn 213 sɔrɔ jɔyɔrɔ naanatigi bɛ sefa wari miliyɔn 182 sɔrɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don